Alhamdulillah Rabbil Alamin. Eka nyingali jaranye abenama nala ka jen ambe telestir flala amba befo anala jababe ani meja fon fembe kene kaya ambe befo o nangwanga anda do sira koro jeda la tournela comme aba kalama chomina ankara mo anamfa no asayidi sherifu Usman Madana Haidara sirifike anyan dara la no anga chorba nyumae na le ka jen na ka dugowe na ka barkai na ka danaye na ka demei aye adenge badi ama no asayidi sherifu Ibrahim Haidara iba bakirul ulumu kana duila mara konnana ngulubugu komina karanga nyana dugula mi jedala sirakore aka garbiga faso ode yayin mamina nando na sirakore jedala buyani karama bela femunu ngara siraka ayoyi andona chugo mina ayoyi walduli ba anyo ke shufe abewi dugu jera folu ni dugo kofe anya nyini certificat fe no Ibrahim Haidara ibaye bakirul ulumu ani delegation bela jele ka fara jamaba imbeka nganga nyishin kaburu doma no sirakoro jedala kaburu doye anga musoroba sanuma anga musoroba nyuma no bahawa sidibe min vatura mekalo konnana sa ba fulani sahoro le 8 mai 2006 opmanganga nyishin yema anga ta ziara ke certificat na ka delegation stanma anvar la nyonga kabo sirakoro jedala medine nere ka daga ro konnana soba min jora certificat tola aywa ay dugo kara mo yo suyono dugo be kofe wali mando be kofe certificat na ka delegation ka faranga sécurité uka police sapeur pompier ani garde ka fara gendarme uka ani soldats anga jamana karamo baw a chama ngumen kane banka anga almame baw ani groupement jeunesse nyemo o chama mbe kenenka tumamina ni bokara sa kamna nyishi imam certificat dugo bakanye ka fatia bata anye o fatia no dugo be kofe o ya soro jama batara kabrudula ku joka ngono ka kaburu laben bela dileke amna ta dugo ke musroba e no ibawa sirbe certificat bakru ilmu no ibai ay dugo bak islamowe o dugo be kofe jendra delegation nyemo fe be ka duga mobili kono be ki ka bolma fenda anga bo sira koro jedala midinsa anga nyishi kaburu duma no sira koro jedala kaburu do garbuke badr ali sangare mbamso sanuma adaleme akada ro labala ngamita dugo kai ka zihara otuma ka bo sira koro jedala midin sisa kan zeze ni certificat ga jey kan zeze ani ansa jamia ansaru nyemo ga jey kan zeze mbado ka kaburu do mage ni o barawe otuma na fet momena nambora wa jabala la ka sira koro jedala wa jabala bla kanye shindugo konnana pika bu be nyefe police be nyefe e gendarme ni soldats be kofe opma classement kele do commissaire fe no de la commissaire bay naka je police ka mobili o bla la be nyefe o kotmenengo ka soro ka delegation mobili tugutugu nyona sa kanye shigema mbado ado jama mi humbe kaburudula kangono ado labe mi me kaburudula o ku labenye min ka boko sobe o tumana fesa anyan zenzen ka kaburudu mage mbadi wallahi ningara koy ado ko mina buyana ningara wasai ningara kishi ningara tagai anga dugu konnana certificat sey joli nin dugu ngonnana abe dugu sanuya certificat ka puma barka mo na ka dugu baw wallahi abe dugu sanuya ya assistant ni mobulu dale de nyonko turu la arana mbado mobulu tole ko nyongo anve anya nyishi kaburu duma ne alaka jen sira koro jedala medine kabo eno kanyishi dugu ko nama kata kaburu dola o kabo medine sa fakata se kaburu duma jama be klubola fam bela jelefe jama ni so jame yoro bela jelela muto tigu be jamala men ya soro mo mi be kaburu do kono hakke shito jamala arabna yi image yi na image laje kabo anyere jatigilala ay wakata kaburu dola nan sirai abna jama minu soroy image filalo bna jama mi yo kanaka abado ka fo jenyere la labe kunkena abado ko fedo e mo duskun soro abado limana be mo la abado famuya be mo la abado ko dine famu be ka soro doni mbado certificat bakru ilmuno ibay anaka delegation stanuma abben ni sojara be farfuna baraka ko nyuma kama tugu ben sojara no sira ko jedala ananga fade ndugu ananga sigion ndugu
ananga komuni mabe abeni sojara anga meru pmenin kenenga anga dugutigu pmenin kenenga ka faranga almami chamanga abep menin kenen sanuma enga mbado kata dugo bake kabru dula islame shu bela jele kerengene nyana bahawa sidibe ale minye awa musoroba mi nya jando furula mi nya jando chela mi ya jando wale dona no kara sababu nyuma yebi sirvike nana sejo asimbarkama adabarkama kana ujo ni kene sanuma enka ni musoroba ndale kuna adawro labala ibado anganya anaka bara ode ni ko imbala jele se ayrama no bahawa sidibe mbado no watina ni mogomi image fle ni sanga imba sorame stera ko jedala la ko le so yorola jama to me nyongo delegation moblu to me nyongo mbado omeka ameka nganzeze doni kasira ko jedala kabru du mage ni watina jama to me nyongo ni mogomi image fle komi image tigi chama be keneka ni mami image laje ebe jama ni watina moblu ko ni do me nyongo ameka nganzeze ka kabru du mage ni asuranga vigilu aywa ani saper pombiu ka fara polisu ka o chama me kene kornana kala ben chamanke badu wallahi nindo dugu grilla nindo dugu ya doko kobe dugu kono nindo dugu kolo era doko kobe ni dugu kolo inga wallahi ala ni meleka ben so jame nini chebay nini karamo bay nini ala jombay nini certificat bay no e haidara de haidara certificat bakrulumu no e haidara de haidara certificat bakrulumu chemi mbora kira la katuku kira ko kulukan wakalkan kabara kani chen asayidi sherifu usman marana haidara dingeba sayidi sherifu ibrahim haidara iba mbadu moblu berjele kanga gare yoromi image yebau ni wati na sekara yorola mogo munu nyebe image la moblu be kanga gare yoromina ni wati na sekara yino moblu bebna bien classé certificat bakrulu moblu jemai abe nde konna na no ibaye abina bossa no belebele baye noro tigi bora moblu kono karama tigi bora moblu kono dame tigi bora moblu kono mbado wallahi abi dangor ba tama ga donin kene ko sorrasiu sapeur pompier police gendarme abela jele keme ka lakori ka fara anga vigilu ka no ye jamian sardini lakana bawi mbado amikanga anzeze kado kamrudo kono ni watina ni alaka se ani alaka famay otuma nando kamrudo kono dabe flamana no west ligay abela jele bino men alaka je ama jamay mbado wallahi fote chema ni chete Fiaka sira do karamaga ka inshallah wala aya gato amin ya fala blacks fiaka do karamaga ka na rasina bagata kofe quoi bagata kofe wala ay agato fiaka sira do inshallah karamaga ka na rasina alhamdulillah rabbil alamin ka ala anga foli bi na baga bela jele karangare nyana anga certificat ba mulo ya no Seydi Sherifu Ibrahim Haidara Iba jamiya yere dogo ya alai ka yere dogo ala ka jongi ka soro sebe ba ya be baka Iba Haidara yi shem fly mutoro ngaburu la no ba hawa sidibe ambi certificat fu
ni y'a fɔ musokɔrɔba in ye ko Ayidara den bɛna sen jɔ ale kaburu la a bɛ bonya ma nka a b'a dɔn a bɛ se ka kɛ parce que dusukun bɛ ɲɔgɔn ye hali n'a sɔrɔla n'a ti ɲɔgɔn kalama. Serifikɛ n b'a f'i ɲɛna n'i ka délégation a ye dugawu kɛ Bahawa ye musokɔrɔba min dalen bɛ yan bangena duguni kɔrɔ Ngolobugu commune na yan ka furu yan k'a ka ɲɛnama bɛɛ kɛ a ma tiɲɛni kɛ tilali kɔ a cɛw y'o seere a balimaw y'o seere a sara don min an ka dugu bɛɛ ko dugu banna k'a sɔrɔ a ma ban mais gɛlɛya de y'o ye o tuma o la n'o musokɔrɔba ɲuman ni maa ɲumanw nana o kaburu la an dalen b'a la min bɛ fɔ yan an ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ wa an m'an nɛgɛ fiyewu k'a janfa k'an ka maabaw bila mɔgɔ kaburu kunna mɔgɔ min kun tɛ Ala fɛ soit mɔgɔ min kun tɛ ɲumankɛla ye o tuma o k'a dɔn o wasalen bi yan o wasolen bi yan o kunkɔrɔtalen bi yan komi mɔgɔw bɛ tile la sirifiw yɛrɛ tana ye adamadenw tɔɔrɔlen o man d'u ye o de la an bɛ fɛ ka kumaw surunya ka kumaw dɔgɔya dakuruɲɛ 2 foli dɔrɔn an b'o di an ka Fana Alimamiba ma komi a nalen kelen ma kuma o kuma o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka dugawu di Seko ma Mama Famanda bi yan Yirimajɔ Kadɔbugu Famanda an bɛɛ bɛ quartier kelen na ye sigiyɔrɔ kelen na a y'an bonya an ka baara o baara n'a daminɛna Famanda bɛ an ɲɛfɛ k'a kɛ leader groupement jeunesse ɲɛmɔgɔ don Yirimajɔ Kadɔbugu la ale ye karamɔgɔ Ayidara ladege ni jogoba dɔ ye ka se ka baw ni surukuw fara ɲɔgɔn kan bon kelen kɔnɔ suruku ma ba minɛ Ayidara de y'o kɛ Mama Famanda bɛ k'o kɛ Kadɔbugu la ye fo silamɛ ka se ka o de kɛ ka ba ni suruku fara ɲɔgɔn kan ba tɛ giri suruku tɛ ba dun fana diinɛ yɛrɛ de ko ten o la an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo ka kuma surunya alimami. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله أمرنا باب بلا جليفو مين برا كورونا مين برا كليبي مين برا بني مين برا بابا كيني مسو دمساني ما كروبا أمره فانا كوي أيه ويه كونغا فوليكه مي فيلامه بلا جليفو يا فتوكو منا بيت كما تسكا جايا مي كليكورو علي بي علاقة سني بيني ما ياسيجرولا علاقة سني بيني ما ياسيجرولا علاقة أنكنا علاقة كرامو علاقة مانيف علاقة مانيف علاقة كنا علاقة كنا علاقة نودم علاقة نوسوترا إبا بركة كوتشا صلى الله عليه وسلم amina ba befo ayini ala fe moko sinsira ala ka kan anu be ma here badala ya fo chugomi odedo niya ya ansela ya musokoro banyumai ngabara nyuma ne sababu yayi halne badara me kuma musokoro ba yeminke bara mim lega ka ko fe obi an shiriya ka fo ko ay fe nyuma de ke na kuma ka ala fe ka ala krafe ala ka so mo joliya akumu geleya akera ala fe ka ala krafe ka ka furche fe ay minge gundola o gundo ne nanani anga shirifika yi da hanna na le kumman halle shirifika kun Allah yini ala kun de so akana ay minge nyumana o nyuman sababu de Serif Ibrahim Sia ka yini ala fe ale yɛrɛ sen joli ni dugu ina ala ka hinɛ dugu shu bɛɛ ma ala ka yafa ku bɛɛ lajɛlen ma are mɔgɔ bɛ min na ala k'o nɔgɔya n'a ye ala k'o kɛ ala ka barika la sigiyɔrɔ yɛrɛ hɔrɔma kama salli ala Muhammad wa ali wassalatu wassalamu ala Muhammad wa alihi wa sallam alhamdulillah an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ dogolen tɛ komi a b'a kalama cogo min bɛɛ bɛ tile la o la an bɛna kuma di an karamɔgɔ ma sisan dakuruɲa 2 min b'a bolo ka ɲɛsin mɔgɔw ma a b'o kɛ nka k'aw bɔ dɔrɔn i b'a Ayidara sen tali ka sen barikamanba doni ka na nin kaburudon in na yan kɔrɔ damadɔ de b'a la mɔgɔ tɔw bɛ taa kaburudonw na de ka taa u dama kasi ala la ni su hɔrɔma ye ni su bonya ye k'u dama kasi ala la ko ala ka fɛn k'u ye su kama mɛ i b'a Ayidara e k'i sen ta ka taa kaburudon na o bɛ min ko fɔ o da ka di su de la. Salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. no kuma ti jɛ e kun kan ka min fɔ an karamɔgɔ y'a bɛɛ fɔ ka ban
Ali kumana anga almami ba kumana an karamɔgɔ fama ta n'o ŋa sheku ya fana kumana olu ka kuma kɔfɛ foyi tɛ ka mɔgɔw fo kɔ siga t'a la an bɛ nin kɛnɛ min ka kɛnɛba de don kɛnɛ barikama de don n'o ye ziyara kɛnɛ ye siga t'a la an sigilen filɛ banbatɔ min ye a b'an cɛla yan wallahi a b'an cɛla siga t'a la a tɛ sɔsɔ dɛ a tɛ sɔsɔ dɔnni kuma de don a b'an cɛla yan siga t'a la kira Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam i janto i ka mɔgɔ la n'i ka mɔgɔ fatura hali n'a kɛra siɲɛ kelen ye kalo kɔnɔ walima kalo 3 kɔnɔ walima san yɛrɛ kɔnɔ i jija i ka taa foli bila i ka mɔgɔ la Allahu akbar parce que an ka dɔnnibaa bɛɛ bɛnn'a kan k'a fɔ adamaden bɛ taa bɔ su ye waati min na Ala bɛ nin fiyɛ a la Allahu akbar an sigilen filɛ musokɔrɔba min kaburu kunna yan Ala kɛmɛ ka nin fiyɛ a la nin waati siga t'a la a ɲɛ b'u ka dugulamɔgɔ bɛɛ la a ɲɛ b'u ka dugulamɔgɔ bɛɛ la siga t'a la wallahi karisa den karisa de filɛ nin ye wa karisa den karisa de filɛ nin ye wa karisa den karisa de filɛ nin ye ayiwa karisa nana wa karisa fana nana wa ko su bɛ nin bɛɛ dɔn Allahu akbar fo n'a kɛra sɔsɔli bɛ min na den minnu bɛna bange a salen kɔfɛ yala a b'olu dɔn wa olu fana bɛ dɔn ni a suɲuman dɔ sali ye ani min kun bɛ dugu kelen na n'a ma min o de b'a dɔn nin y'an kɔrɔkɛ karisa den de ye e fatulen kɔfɛ nin bangera Aïdra donne les réseaux vraiment faamu donc su minnu bɛ yan sigati min na fiyewu u ɲɛ b'a la u b'a dɔn min bɛ ka kɛ kira Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam a ko ni jɔn sara i ka baara bɛɛ bɛ tigɛ fo n'a kɛra baara 3 ye wallahi a y'a fɔ siga t'a la a fɔlɔ den ɲuman minnu dor'i kɔfɛ n'u bɛ sarakati b'u ye Allahu akbar ali y'o sira dɔ yira siga t'a la wallahi a nana ba yira an na ka dugu in silamɛ suw bɛɛ yira an na an ka dugawu k'u ye ba in tɔgɔ fana na Allahu akbar a y'a kɛ bɛɛ kan k'i janto nin la tabu i ka su yan a b'a dɔn n'i nana depuis i b'a fɔ salamu aleykum kaburu dɔ don da la kabi i b'a fɔ salamu aleykum n'i ba de bɛ yen walima i fa de bɛ yen walima i kɔrɔkɛ de bɛ yen kabi i b'a fɔ salamu aleykum a b'a dɔn ko nin ye ne kɔrɔkɛ kumakan ye walima nin ye ne den kumakan ye wallahi t'i sugu i ka fɛn fɔ ye fɛn fɔ ye jumɛn ye sɔsɔli bɛ fɛn dɔ de la ziyara la ko an bɛ taa su de bato u b'o fɔ dɛ a batokɛlaw de don u nana bato kɛ mɔgɔ min melotele bɛ polisi bolo o bɛ k'a yɛrɛ ɲini wa walima min na mɛ intervention dɔ la o de bɛ k'a yɛrɛ ɲini ni melotele bɛ o bɛ k'a yɛrɛ ɲini ni mɔgɔ sara ka ban i dɛsɛra de o dɛsɛra ni i sara ka ban e ni se bɛɛ banna de e ni mɛlɛkɛw de karilen don ɲɔgɔn na wallahi den ɲuman kana bɔ e ye kaburu la a bɛ sarakati min bɔ dɔ bɛ lakanani min kɛ sira kɔnɔ jɛlala ali kama yan ala b'a fɔ n'o y'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ musokɔrɔba ni ala cɛ jɔnna min ti dafa ala b'a fɔ mɛlɛkɛw a ye nin wuli bi a den ka ɲumanya kan anw bɛna su lajɛ nin de siga t'a la wallahi est-ce que jɔn y'a fɔ k'an bɛna su lajɛ k'a fɔ ko su de bɛna bɔ a kaburu kɔnɔ ka fɛn dɔ d'an ma o kɔni t'a la an m'o fɔ mɔgɔ an tɛna su bato wa an tɛna kaburu yɛrɛ bato jɔn selila kaburu kan yan mɔgɔ si an nana dugawu de don wallahi kuranɛ min kalanna yan bi dalilu minnu jiginna yan bi musokɔrɔba in ye ala de b'a hakɛ wallahi a b'a hakɛ dɔn ne bɛ n ka kuma surunya k'a fɔ ali nin dugawu i bɛna nin ye ɲɛ siga t'a la wala a bɛna mɔgɔ mɔgɔ ban'i ka su la kafiri ka e nin fɔ yan wallahi ziyara ko la a baara bɛ ziyara ko la parce que wari de bɛ sɔrɔ a la aw ta tɛ ziyara ko ye wari ko de don jaa ka wari ko de bɛ ne sɔrɔ bɛrɛ ziyara ko tɛ e bɛ ziyara ko ni wari ko bɛ ɲɔgɔn ye sira la ni su barikama ye barika ɲini ka sa
wartara miliyari yɛrɛ bɛ bunu o kaburu la o bɛ taa yen mais su dangaden n'o sara ma a bɛ t'i bugu ye ayi mɔgɔ tɛ taa yen janfa ci suye de la ka mɔgɔ ye karamɔgɔ min ye mɔgɔw janfa e de la ka waliyuw bɔ ayi waliyu t'u bɔ ni waliyu ti taa e ka mɔgɔ su fɛ yen mɔgɔw hadarilen don mɔgɔ min na k'o fɛnɛ tɛ kɛ hali sini an bɛ ziyara kira de ko ten ko ne kira de kun ye aw fɔtanu ka bɔ ziyara kɛli la kuntu nahaytukum ani ziyaratil qubur fazuruha donc an bɛ kuma surunya o de kun ye aw yamara ka bɔ kaburu ziyarali la o kuma fazuruha maintenant a ye taa ziyara a bɛ mun kɛ aw na o na kaburu la a b'aw yɔrɔ ma janya ka bɔ jogo juguya la mɔgɔ minnu dusukun bɛ kasuwata na a b'u dusukun fɛgɛya siga t'a la walahi an na kun ye ne kana dama ka tiɲɛ wa an b'a dɔn n'a ye ninnu bila an ni ala cɛ ala bɛ sɔn ka fɛn dɔ ɲ'a ye siga t'a la walahi sinon n'i ye mɔgɔ dɔ den wasilen ka na su dɔw kaburu la ko fo n ka nin bɔgɔ ta fo n ka taa nin kɛ n koliji la a ka nafa dɔ ɲɛ ye su ye fɛn dɔ to a la ɲɛnɛma caman bɛ ka taama sirakɔrɔ jɛdala yan ɲɛnɛma caman bɛ ka taama bamakɔ yan kaburu de kama don siga t'a la walahi su la hɔrɔma de don yan walahi n'i ye su la hɔrɔma bɔ i b'i ka minɛnw goro sini bɛɛ bɛ bɔ yan siga t'a la walahi la hɔrɔma t'i ka su la hɔrɔma t'i ta de la la hɔrɔma b'anw ta o la wa an dalen don la ala bɛ ko to u kama fɛnɛ walahi mɔgɔ ban'i ka su la ala ka danga bi aw ni bi ne kira ni bi aw yɛrɛ ni aw ni bi ne kira ni bi siga t'a la n'aw ta de ye tiɲɛ walima ne kira ta ye tiɲɛ an ka cɛntigi yira siga t'a la walahi sahabaw ye kira ɲininka yala su bɛ kuma mɛn de a ko ɔhɔ u tulo b'a la ne kira bɛ ka min fɔ nka u tɛ se k'a jaabi walahi siga t'a la walahi o b'a yira su tulo b'an ka fɔta n'an ka kɛta bɛɛ lajɛlen ala k'a bɛɛ kɛ minɛ amin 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 an bɛ ziyara min kɛ ala kama yarabi ala k'a ɲɛ ka d'an ma amin ala k'a ɲɛ ka d'an ma wa a t'an tɔɔrɔ koyi a t'an tɔɔrɔ n'i ye fa ɲuman sɔrɔ ka ba ɲuman sɔrɔ ka mɔkɛ ɲuman sɔrɔ minnu y'a kɛ ala ye k'a to ala ye o kaburu la i b'i balo fo ka t'i sa i t'i siri maa wɛrɛ la o kaburu walahi nka ni i fa kɛra dabalijugukɛla ye mori hasidi a ti maa wɛrɛ ka hɛrɛ fɛ n'a ye karamɔgɔ o karamɔgɔ ala k'o ta tiɲɛ o de ka d'ale dabalijugukɛla fo ka taa sa hali ɲɛmɛrɛ ti yɛlɛ o kaburu kan jamu ma ye a ye nin fɔ yan sirakɔrɔ jɛdala ka hɛrɛ bɛ sirakɔrɔ siga t'a la walahi ala ko n ti jamakulu foyi yɛlɛma hatta yughayyiru ma bi anfusihim f'a k'aw dusukolo yɛlɛma duwawu mana kɛ cogo cogo hasidi ala mago t'o ka duwawu walahi ala mago t'a la a bɛ ŋaniyaw siri an bɛna don hadara kɔnɔ inshallah bɛɛ k'i ka ŋaniyaw siri mais sirili min bɛ ŋaniya la dɛ hasidi ka duwawu ala t'o minɛ a ti minɛ o dɔw tɛrɛ hali n'i taara don alikaba kɔnɔ makan ye ala mago tɛ hasidi ka duwawu walahi a mago tɛ se kelen ta dabalijugukɛla ka duwawu ala mago t'a la ala ka siga t'a la walahi sinitigɛla ka duwawu ala mago t'a la seli tɛ dɛ hali ni misiri kogo binn'i kan i kafirima bɛ ala sɔrɔ siga foyi t'a la walahi ala mago tɛ dabalijugukɛla la ala mago tɛ hasidi la ala mago tɛ banejugu sinjijugu la ala mago bɛ mɔgɔ minnu ŋaniya de kan siga t'a la walahi o kuma a ye ŋaniyaw ɲɛ ni min kɛ bi o ban i k'i ka hami don gale la ala bonya na yanni san wɛrɛ cɛ i ba taa dilan dɛ ayi dɔ bɛ jama in na ye ka taafe bolo kɔlɔsi k'a sɔrɔ sira b'a ye ka jɛnɛya kɛ cɛ dɔ bɛ jama in na ye ka kulusi jala kɔlɔsi k'a sɔrɔ zeri pilɛn don a b'a ta ni fila la siga t'a la o kama walahi an bɛ dugawu mun ɲini ani tile min filɛ an ka yan sɔnni an kana san wɛrɛ o b'a sɔrɔ nin bɛɛ ɲɛnabɔra ala k'a bɛɛ ɲɛnabɔ ala ka hɛrɛ k'an ye sutura bɛ ala bolo ala k'a d'an ma an ti bɔ kuma na fo an k'an ka finitigiw fo ayi o ni foli ka kan o b'u ka baara la siga t'a la walahi u b'u ka baara la dɛ ni foli ka kan dɛ pompier mɔgɔw u bɛ yan ka fara garde national u fana bɛ yan les policiers u bɛɛ bɛ yan ka fara kɔri bɛ yan n ka foli b'a bɛɛ siga t'a la o ni foli ka kan mankan dɔ bɔra sisan i m'u ni boli ta dɔ ye o ne bɛ nin ɲɛ yan ne ni n ka kuliba ka mankan dɔ wele n cɛkɔrɔba jɔ cɛ boli ka na yan a ye bɛɛ bila ka boli ka taa walahi bon ni nin kun ma wuli walima ni mun kun bɛ yen nin y'ale ka baara bɛɛ bannen fɔ ka kɛ siga t'a la walahi ne y'a f'i ye an tɛ dugawu kɛ marifatigi ninnu ye k'u ko ka d'an ye an bɛ dugawu k'u ye de o b'an ni min cɛ tiɲɛ ayi dira o b'an ni fɛn cɛ dɛ walahi e bɛɛ b'i muso kɔrɔ tigɛ ɲimi ni kule bɔn fu la ye so u ti baara la u ti baara janɛmɛ den bɔ i ka taa kɛ
wallahi mo ka jamana fama dogoya kafiri ka kafiri to wallahi abdullahi ala ni boya ci kanga boya me nu ko daya wallahi an amaje ko bla ne arba mu bulu ngam da ya saka ko jonga warbala an ga embo warde wallahi an jera ka duma de ci kanga boya nai wallahi nin nasibi munu mulo ko ma ndi mure mama mo blani ay to kan nasibi wa ka duma ko mi wallahi ko kanu soro ani sebe ko o kan ga duani febe wallahi ame jangana fanga fuya naam raison ala kanu deme amin ala kanu wasa amin fanga ya ala ka nyaw bolo amin ani fanga ti jagalo andi ka tuddu kabala ka anda mo ko tila yele ame nyon zora jamana de la no bora la ima ama wallahi adra kabala ka anda adra ikale tugo mina atega majja fama jangwa di wallahi adra ja fama adra mi ya president benezora atasoro kasa atasoro fanga jul demana gane rayba kacha fanga jul demana gane fanga jul demana gane fatu kacha amma daga da je fama ka ala fama tu ala kele ko gane beke ci ami fama ufu wala udi fa ko jandu yora siyasa taala ni to ni wala jamana ko ala ka hine bi boy wallahi la ilaha illa ala ka hera amin sutura bara bulola ka da amin zera nyogo chama nga jakana ga nyogo be ala ko ya amin ala ka kishi ke jamana ko ala ka jamana tanga malidi wala ku kafu ala ka bendo nga jamana ko amin jugu munu ngofu nga jamana yelama ka biya ko ka ala ku yerebe amin yerebe ala ku be ala ku be ala ka hera no jamana ko ala ka jamana moya kira boya kama sallallahu alaihi wasallam adra abin gani ausi amin وفي الآخرة حسنة آمين وقنا عذاب النار آمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا آمين وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا رب سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين I have for you. I know I'm I have for you. Eu quero dar dama, né? Morro, cara, tudo isso. Não na bifa, não na bifa. Aí eu tô saindo até meu. Aí vai, não me chama. Abre no corpo. O agora dama, né? Morro, cara, tudo isso. Só. Morro flamengo, né? Morro flamengo. Firma. Olha, o dama, né? A dama, né? Morro, cara, tudo. Olha aí, vamos ver. Vai. Deixa Idra. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أبوي. أنا ما كنت بقول لك ما هو سكاني. أفضل بقى يعني أنا بقول لك أنا ما كمل سكاني. أنا كنت صورة بقى. يا لك أبوي. يا كان يوم ما بقى مولود من زيارة لعنه فيه. فقط راسي أكفاتلي. وأوتما أفاتورا أنغا أستراكا. أبغى يا كانوا أنغا ما بوما با أنغا ما نو كنا سرو
an bɛ fɛ o kana sigi don ala ka foli kɛ ka dugawu kɛ ni yɛrɛ a dɔgɔkɛw ye yan a dɔgɔkɛ tɔgɔ bɛ du kɔnɔ k'an kɔnɔ ye an bɛna foli kɛ ka dugawu kɛ dɔgɔkɛ in fila an b'o d'a ma ni kɔn ka wuli ayiwa kuma Ali i b'a fo ka i dara fo a waleɲuman dɔn anw ta tɛ bele dɛ u ta de ye ne bɛn bɛ k'a ɲini ala fɛ k'a ɲini kira fɛ u k'an dɛmɛ an ka sokɔnɔ yɛrɛ la ka dugawu k'an ye an ka sokɔnɔ la tiɲɛna n'u sera k'o k'an ye u bɛ diya n ye kosɛbɛ an y'o sigi rɔ n'ala sɔnna an kɔni an b'a minɛ bolo fila la sigida bɛɛ yàlla ye su tan ni kelen juru k'i ɲɛ yaala la ni mɔgɔw bɔra diɲɛ don o don ne kɔni kɔrɔkɛ sara nka mɔgɔw b'a fɔ dɛ parce que miya ni saya man sɔrɔ ni mɔgɔ ma kunna wele fo parita ye n ta ko y'o sigi rɔ isa wala sago a diyara n ye a bɔnna ma ala ka n'aw sara ala ka hinɛ banbatɔ la ala ka yafa ala k'u dayɔrɔ sɔrɔ an yɛrɛ bɛ taa jɛ min na ala k'o nɔgɔya ala ka kisiw kɛ ni sangare an b'a yɛrɛ fo a yɛrɛ ka cɛsiri de ni den kɛra ta a kan ka fo yɛrɛ bi ala ka barika dɔ yɛrɛ ala ka yɛrɛ ji de aw bɛɛ mɛn kɔrɔ a du ta fɔngɔw de yɛrɛ bonya kama a fɔra bana atina الفاتحة قبلنا من لدنك الفاتحة آمين الحمد لله أنا هذا أنا أنا داسي يا أبوي أبوي خلاص أبغى أسرع نبي أطار كنت بلمان سيرنا أنا تار إيه أبوي C'est bon, c'est bon, allez, arrête, où est ta gueule? Bunyatigi sirifi, kramatigi sirifi la ibanyena haidara, laila Mamadou Rasulullah. Ba modani mode Hassan ni Hussein mode
Zedele abidina mode. Ibismillah. Haraba tigi mode ibismillah. Boya tigi mode ibismillah. Je clé de ibismillah. Je karo de ibismillah. Sai. Aywa bila tiani bo kale abelena aywa jama salamu alaikum eni yoma da dugol ka folo ko ga aka dugo ke u ka dugo ye ani wale dugo anan bele jene ku clara ka sedna ali kalfawla wa muga ko ga dama aka dugo ke dugo ye ka dugo ye ka bangoy ka clara ka ade kalfala amme yan yere kalfa ala sabu kalfa yoro wuli asabo aw bunya bala min nona na odeni wana kaka fana il fega ga min dene min damula segodi farawa ka ko min de mabula segodi ala sabo bunya bala bunya bi de ma ka ga dama muna namu aw man go ka wasale ni ali soroli on fe jojo le mo rusebe ka bodra wallahi horo nganga nyonga bunya before ndin jefla uyon wasani kibiri fu doni ali sangari ali shimo kunate sei okuma na nganga fefo namu femi ma wasa sibe okuma awiye feminge nunu nye minge namu on maringo ka kanga nyele sa parce que ni nunu nde on de damu ya nyela ye dugulo kabini mo nunu nye taba damu ye wallahi munu yo sababu e ami ala wele olunye namu ka barkada ko olunye ka kla ku ka wala yima fo ni murada la ma banana de wallahi awoni dara nunu ye sene huwe namu hadi ni ye muso sonya ya abi hageto furu bena glato wodo namu do wite kana muso do takaso ayamori alinde abi kekele namu meni fera darama namu abu ka mogo dere aya nyini ni basigi aya nyini ni basigi namu ni nyuma ma go glali kelaro koro ko alaba yere jam ika boya duin gono ali ama banana fe ni nyuma ma go glali kala wallahi amba ko wala yere jaba ikanu nunganu nam wallahi ama banana wallahi onata inji ko ni nana ni kuma yorofo namu ni kuma yorofo namu ko ngiyira iya le jikifo namu ni mani ma ale la bani ko bi namu kanye mani ko nga fiina sangare parce que ni wulube konate ka kolota yele do hay wallahi ndo do wallahi ni wulube konate ka kolota nedo ako kale jigi fara ahami nyana parce que ale ndado ka fo chewna soro bani ko mesri fu do ni mo ko soro ale ni dumula che ka sri fu do ko ala ni che aya fota nya sri ko ni sira ya ko nga fo che wallahi ko ni ma de kala hay mon no ma de ani che ay aw nyaka damu yo sababu de aw ni ci hay okuma iba ni tara fi foye wallahi anjigi fora anjigi dara ka jeno anjigi akalla hara wallahi bigina kunde halangi de babunya do jango fa bunya alay okuma barga de hay duyin ngoni akalifale malay ko mi jamale ngalifale mawla tu wallahi wallahi ni ngamale anjigi fa wallahi aw mi sunoni nunne ko ango wallahi ami barga dani nungo sigambe sira yuma so nunye ni fliera kuma ro no soja de do no ta wallahi fo Sirbe hay hadira yan wasala hadira wallahi yan wasala ala hashi umode kurashi mode hay nala sona ni ala sona le chaba ka uruso di ngo fi ge fana orira wallahi ali ma fo kanga be mayala ayafo
mɔgɔ ni tɛ nalama ayi ne e ne to ni amere do ne bi yafa i mo sigata donc n'a taara ay foli fana sama n'ala sɔnna ni ye cɛkɔrɔba ka wurusogo ye aya a bi yafa ma koyi wala ni soba ka jɛn n'o tɛ bɛɛ b'a dɔn ka taa ninnu ɲini u ɲinini t'a bɔ dɛ u ka sɔn dɔrɔn k'a fɔ n bɛ t'i ka dugu la o ye koba de ye kuma tɛ u ka wuli ka tugu i kɔ bɔn wulili fana ka tugu mɔgɔ kɔ kun foyi t'a la k'i ka bon tɛ i ka jan tɛ tɔgɔ b'i la tɛ n'u ye mission dɔ ye i bolo mission min ka ɲi min b'olu ka baara sinsin u bɛ wuli n'o sababu de o ye jihadi de ye a wuli kana mɔgɔw bilasira ala ka diinɛ fɔ mɔgɔw ye o de y'an karamɔgɔ se yan o de a wuli kun ye kana fara u ka kalanden kan mission accomplie o la k'u ka ali yɛrɛ fo k'u ka denbaya fo k'a ma dan foyi sɔrɔ aw la aw ye bonya min k'a ye a bonyana ma a diyara ye k'a b'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a bɛ dugawu k'aw ye k'a bɛ dugawu ɲini aw fɛ o la an bɛna kuma d'a ma da bonya fila foli min b'a la waaleykum salaam ma jan foyi tɛ ne bolo k'aw yɛrɛ fo a k'aw yɛrɛ dɔgɔya ka garibuw kunbɛn yan a diyara n ye kab'an nana ale sababu la mɔgɔw bɔra fan bɛɛ fɛ dugu kɔnɔ ka na anw kunbɛn k'a kɛ koba ye i b'a fɔ ko perezida de bɛ ka na o garibu jala don wa ni moriw kun don o kun bɛ faamu ka d'a kan o ni nasi ni fɛn dɔ bɛ na k'a di dugudenw ma mun bɛ sa ja dugudenw na anw dun bɛna fɛn de fɔ mun bɛ boli duguden dɔw yɛrɛ sɔn kan mais u ka sɔn o bɛɛ la ka taa lamɛn o kɛra ala de kama donc n bɛ ali fo yan n bɛ ali sɔrɔ ni aw ye siga t'a la ni ali ɲɛna ka ban aw b'a yira aw de ka ɲi den ɲuman tɛ se ka bɔ fɛn wɛrɛ la ni fa ɲuman tɛ walima ba ɲuman donc n bɛ ali fo ni aw ye ni ala sɔnna an k'an janto nin na n'a ka laɲini faamuna silamɛya bɛ lafiya yan ma fɛn mɛn da n fa ma min fɔ ma yɛrɛ baara kɛ an yɛrɛ ma min don a da donc n'i y'o y'i ka kalanden na i bɛ nisɔndiya n'i y'o y'i ka kalanden na i bɛ nisɔndiya baarakɛla don donc an bɛ dugawu kɛ se ni fanga a faamuyaliko ɲuman ala k'a d'an bɛɛ ma dugu in ala k'a barika dugu in ala k'a barika a ye bonya minnu kɛ an y'a ye cɛkɔrɔba bɛna bonya ninnu bɛɛ kelen kelen ni ala sɔnna a ma a bɛna dugawu kɛ an b'a dɔn fana a tɛ bin dugawu bɛ kɛ ni ŋaniya de ye a bɛ minɛ ni ŋaniya de ye aw ŋaniya ka ɲi déjà parce que aw yɛrɛ ye ne kunbɛn cogo min na ne ni n ka denmisɛnninya ne ni aw den n'aw mɔdenya aw sɔnna ka ne kunbɛn cogo min na o b'a yira aw ŋaniya de ka ɲi n'aw ŋaniya ma ɲi a tɛ ne kunbɛn fiyewu donc o kɔrɔ b'a yira dugawu jaabi sariti bɛ dugu in na yan an bɛ ala deli salon an nana a kun tɛ tan salon an nako fɔlɔ yan a kun tɛ tan jama min bɔra ɲinɛ minnu kun bɛ yan salon u b'a dɔn nin jama bɛ salon ta triplé yan ne yɛrɛ an ye résultat daminɛ sɔgɔmada na a sera niveau dɔ kan ne ko n ko mun kɛra salon ta an ma tɛmɛ 15 minutes mais ɲinɛ dugu bɛɛ bɔra donc o b'a yira k'a fɔ fɛn dɔ kɛra salon min ɲɛna sinon an ka taa salon ta yɔrɔ la a diyara de sinon n'a kun ma diya mɔgɔ b'aw karamɔgɔ ali ka karamɔgɔ ma foyi ɲɛ an ye mais ne yɛrɛ tɛ dɛ duguladenw ŋaniya de b'a donc maa ye jɛ ka ŋaniya o kelen fara ɲɔgɔn kan ɲinɛ min kɛra o bɛ juguya ka tɛmɛ san wɛrɛ ta ye ni ala sɔnna mɛ ala deli ala ka dugu basigi ka bɛn don dugu ni ɲɔgɔn cɛ ala ka dugudenw kanu ala ka dugudenw kanu jamana ala k'a suma kira bonya kama rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab ana rabbika rabbil izzati amma yasifun assalamu ala mursalin alhamdulillah gadu a nyoro bla na da nyejeli abana meta ala ne fe oh Ana
Good morning. Ready? Huh? How good? Family,